galera be sana ngwara ta rayuwa ke tugun ke tiga ko yin fene ce na soro tiga ko yin de be kuma wardi mu goma ke sa wa soro an kelen de mina dere bo goya David boy ke ifa be fanje ala fa ta wi ni ga fa ka mana mana kan ko boy itiga ko litina da kiri dungu ala dansi fata bina ni wonten kola ka logo ale da dogo kola ka logo tiɲɛ la Bamakɔ kɔni e ka so ɲuman ba in ni ala tɛ k'o kɛ ɲɛgɛn Bamakɔ n'a ko kabako don daga guruguru ngoro an tiga din bɔra cogo di sabula u ka bana mun bɔlen don ko coronavirus bɛ coronavirus coronavirus nya abedi an ka tiga din bɔra ça va somɔgɔw bɛ di alhamdulillah kalago wallahi a kɛra fama ye dɛ nana Bamakɔ yan wallahi n nana Bamakɔ yan sigi b'an fɛ k'a sigi n'a sigi baasi tɛ dɔgɔ kurukuru kɔrɔ a bɛ cogo di non kɔrɔ a kɛra fama non tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra fama ye kan jumɛn b'aw da yan wala an bɛ a bɛ Bamakɔ yan wala an bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ kɔni hali ni mana i b'a ko mɛn yɔrɔ Bamakɔ n'a ko n na kun de ye Bamakɔ yan ka na cɛsiri de kɛ walasa n bɛ taa kuran k'an ka dugu la ka kuran k'aw ka dugu la an ka dugu la kalo nin an san joli Bamakɔ yan an ma se ka taa kuran don an ka dugu la k'e de bɛna kuran sama ka taa n'a ye an ka dugu la an dɔgɔ n'a kila n ko bɛɛ ni ŋaniya de don an ŋaniya t'o ye nin ala de b'o dɔn donc e fana nana il faut i ka kuran de sama ka taa ne nana de pour que n ka na cɛsiri ni cɛsiri tɛ fila ye n bɛna kelen kɛ i bɛna kelen kɛ kana siga o ma fɔ n'i nana Bamakɔ n'i cɛsiri i bɛ wari sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ i kɛra wotoro pusela i kɛra fɛn o fɛn i bɛ wari sɔrɔ n dɔgɔ ne kɔni bɛ mun f'i ye métier baden de bɛ ne la n bɛ nɔgɔ sɛnɛ dɔn n bɛ kɔlɔn sɛnɛ dɔn n b'a bɛɛ dɔn bongo nɛgɛ ninnu n b'a bɛɛ dɔn donc n b'a dɔn ne kɔni tɛ taa so cogo si la ne ma warimugu ye n tɛgɛ la warimugu bɛ se ka an ka dugu kɛ yeelenba ye ta k'a bɛɛ kɛ kuran ye n'o m'o wari ye n tɛgɛ la ne sen tɛ to an ka dugu la. Kalago e kɔni dalen b'a la k'e ka kɔlɔnsini de bɛna wari lase e kun e ka taa yeelen kɛ an ka dugu la. Fo n'a sɔrɔ cɛsiri de tɛna sɔrɔ. A cɛsiri kɔni ye tiɲɛ. Cɛsiri bɛna sɔrɔ. Voilà. Kɔrɔ o tɛ baasi ye. N y'a bɛɛ faamu. Awɔ. Dɔ di kɛ. N dɔgɔ n'a ma k'i ma baasi ye n nana tile fila k'i fɛ yan yanni n ka halala so jɔ Bamakɔ yan. N kɔrɔ o tɛ baasi ye dɛ si fɛ o tɛ baasi ye mais ne bɛ yɔrɔ min na hali n dala dumuni o sɔrɔ o bɛ kɛ baara ye tuma dɔ la ne yɛrɛ bolo. N dɔgɔ o to yen sa ne bɔtɔla so sisan ne ye 3 saba misi 3 saba n y'o de feere o wari bɛ n kun yan a bɛ saki in kɔnɔ yan. Wari b'i kun. Awɔ. Kalago. Kana siga. N kɔrɔ Kalago. Nka foyi de t'e kan n'i b'i da yɔrɔ o yɔrɔ ne b'i da yen. O ye tiɲɛ. Kana jɔrɔ n'o ye. Mais i jɔ n ka kuma kelen f'i ye. Duguba kɔnɔ man ɲi. I y'a mɛn ko duguba kɔnɔ dara don. E ni wariba in de filɛ nin ye. I tɛna n'a ye n k'a mara parce que n'i y'a to i kun duguba man ɲi dɛ. N dɔgɔ n tɛ kunnatɔ ye n bɔra n'a ye so cogo min na ka na n'a ye n b'a jira k'a fɔ ko ne yɛrɛ tɛ se k'a mara ne ye Bamakɔ mɛn depuis n ma na Bamakɔ. N kɔrɔ. Awɔ. I y'a mɛn i b'a kɔnɔ i b'a dɔn k'a ka jugu ni i ye mun mɛn. N dɔgɔ dɛ n ka nafolo in n yɛrɛ bɛ se k'a mara a ka ɲi n bɛ se k'a mara. N kɔrɔ i ye mun bɛ so ani mun bɛ yan o tɛ kelen ye dɛ i tɛna n'a ye n ka taa duguso kɔnɔ ni mɔgɔ sera ma n b'a d'i ma.
ne ko e mago bi ne ka wari de la wa ou bien mago bi ne yɛrɛ de la ay ne mako b'a la basi foyi kana se e n'i ka wari bɛɛ ma a to yen basi tɛ s'a ma n bɛ se ka n ka wari mara a banna comme o don i jɔ n bɛ pana fa ka d'i ma i b'i ko baasi tɛ voilà a bɛ diya n ye awɔ n dɔgɔ ne yɛrɛ la a kɛra fama ye kɛra fama ye n na don a bɛ yen n bɛna basi foyi t'a la a bɛ yen aw kɔni nana bamakɔ yan dɔrɔn ka na to yan nɔ aw tɛ taa so hali tɛna sini bɔra ka n na wele cɛ nin fana tɛ ko ye dɛ weleli nin tɛ ko ye dɛ a ye to ka taa so a ye to ka taa so a bangebaaw ka ɲɛ da aw kan ka na weleli cogo di weleli nin tɛ mɛ ne kɔni b'a min fɔ o ye kɔni ne nana bamakɔ yan wa n bɛ fɛn sɔrɔ ka taa so ka taa limɛri kɛ an ka so fan bɛɛ walayi n'o ma kɛ a ma nɔgɔn dɛ. kurukuru jɔnni tɛ kurukuru dɔn an ka dugu la e tɛ foyi kɛ sɛ suyɛn ni warimisɛnnin suyɛn ni fɛn kuntan kɛ ne ka na sisan de ko ne ka n ka nafolo d'e ma e k'o mara mɔgɔ o ma kɔni ye dɔrɔmɛ 1 suyɛn miliyɔn 1 suyɛnni kɔni o tɛ foyi ye o bolo n'o y'a d'i ma n kɛrɛfɛ tɛ mun tɛ n kiri bɛ tiɲɛ k'a fili. na n'i ye ji bila ɲɛgɛn kɔnɔ awɔ i bɛ t'i ko dɛbɛ dalen filɛ yan nɔ n'i tilala ko la i bɛ n'i da n bɛna taa n terikɛw nɔfɛ ka na o bɛ k'an wele dɔgɔ e ji bila so kɔnɔ de wa ou bien i y'a bila ɲɛgɛn kɔnɔ e m'a faamuya an ka kolokɛyɔrɔ b'an ka so kɔnɔna de la bamakɔkaw kɔni n'i y'u ɲininka dɔrɔn u b'a fɔ k'u civiliselen don bokɛyɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ so kɔnɔna de la bɛɛ bɛ so kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw civiliselen a ma f'i ko yan de ye duguba kɔnɔ n ko duguba de ye ba i bɛ wuli ka taa n tɛnɛw bɛ k'an wele awɔ n y'a mɛn baasi tɛ i b'i janto i ka fɛn na awɔ baasi foyi t'a la ni ala sɔnna a ma awɔ n y'a mɛn inshallah nɔgɔlen cogo la yɛrɛ k'i bɔra village la an b'i ɲɛ yɛlɛ a bɛ n'ala cɛ i tɛ ko dɔn i bɛna ko dɔn n dɔgɔ ni ala cɛ galɛri ba de bɛ sisan non n ka cɛ galɛri yɛrɛ de bɛ dugu kɔnɔ sisan o cɛ sigi b'a dɔn k'ale don ko arayida la an taara an bɛ taa finman ka ɲi jɛman ka ɲi k'an bɛ t'o kɛ foyi ma sɔrɔ cɛ mɔgɔw bɛ ka sɔmi a bɛɛ de la sisan mɔgɔw tilennen b'a bɛɛ de la pewu e sigi b'a dɔn tellement que galɛri bɛ sisan hali ne ka fɛngɛ n ka fɛngɛ san meleke non m'a dɔn an tɛ k'o sɔrɔ bilen cɛ dugu in sisanlama yɛrɛ de tɛ se ka nɔgɔ mais ne ko i ka cɛ in donc cɛ kurukuru kɛ cɛ ne faamuya ma kurukuru tɛ foyi tɛ kuru tama t'a kunna cɛ to duman kun don dɛ wa a kɛra jogolo ye kana nin fɔ n ye n'ala ni kira cɛ bon a y'i bila k'a yɛrɛ tɛ kurukuru da bilen kan foyi t'a da bilen mais cɛ kurukuru kun ye jo duman ye fɔlɔ a kun tɛ maga non fɔlɔ ni kurukuru kun cɛ n'a k'i moto attaqué i ɲɛna non i tun bɛ sɔn sa cɛ n ko ne yɛrɛ y'a tɔgɔ mɛn ko popomani ba de tun don quoi mais sisan a dɛsɛra pewu a y'i b'o bila o fɔlɔ kɔni a ɲɛ k'a ye a n'a k'a ta si tɛ kɔlɔsi mais sisan ala ka nin bila an ka solution wɛrɛ ɲini sinon bɔlɔcogo t'an na bamakɔ yan tɛ dɛ n'an ma solution ɲini an bɛɛ bɛ se a manamana ko la cɛ n'a gɛlɛyara dɔgɔ nin bɛɛ bɛ ban ala tɛ mɛn an bɛ taa bɔ dangaden dɔ ta bunden kan an bɛ sa manamana ko la kiri ko bɛ cogo sanga cɛ ne ko a y'i sigi sa i sigi ayi i jɔ sa i jɔ lamɛn sa kurukuru ne ko e bɛ se k'i si ka jelibaya la anw da la jelibaya la n tɛ jelibaya i nɔgɔ mɔgɔ nin ta manamanakan de b'i da quoi n terikɛ n bɛ ne hɛrɛ lase an bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka manamanakan fɔ ko n grand frère de bɔra village la o ma ne grand frère nana k'an ka mun kɛ sisan subhanallah
Kai trois dinan ne fili. Kada ne million de dalin banga so. Tura ana de fili kan fote da i korba na ne fote sa o. E korge ka fote te fama. Ne korge yara ta koy. Abna do de faranga bo ko abna. Mo ne korge yara te ambale man korge ya nu ne fe nu village nu. Ka fola fe nu. Oh sigima. Wala ululu. Ai ni. Ha sino ya. Ni wat ba te ni. Ha? Mu war falin be saki gono. Ne yɛrɛ bɔtɔ a bɛ sunɔgɔ la wari baden a ka ca miliyɔn ko dan don o y'an ka ba wololen fila dun han hakili sigi dɔgɔ kɔnɔ sisan i bɛna mun bɛ yan a bɛ n kɔnɔ yan i y'a faamu n bɛ taa nin ka opération kɛ sisan aw sigi kɔnɔ mɛ n bɛna sisan non i ka teli o fɛ non n bɛna ka jɛgɛ juru a bolo sisan lasa dalen bɛ yen ayi kana siga fiyewu a b'a nimisa ka wolo la bi n bɛ nin faga sisan kiri non tu duman don ne ba ya ni duman dun dɛ non a dan yɔrɔ kun banna ne ne y'a fɔ k'aw kana banna cɛ fana kun y'an bila n'a cɛ i y'an bila ne de b'a arranger tout temps ne de b'a arranger aw n'i y'an yɛrɛ bila foyi tɛ taa y'an bila dun ne b'aw bila o munna ne t'aw bila non n tɛna a kɛra fama ye a kɛra fama ye sa i ka tiɲɛ don non a bɛ yen a bɛ t'a la wala ye mais cɛ kiribitigi a bɛ ka mɛn dɛ non a mɛnna trop est-ce ne yɛrɛ fɛ sisan k'an ka sɔrɔ a nana non ne ma o yɛrɛ nalen so ka a kan ka ɲɛ bi e kun ni e kun de n'aw wuli wuli an ka cɛ n'o tɛ n'i y'a ye a ko n ka wuli ka bɔ a ka sigiyɔrɔ la kan b'a sigiyɔrɔ ni chef ma kan b'a i sigi i sigi kiribitigi aw tɛ ko ɲɛɲini han n taara maga ka san 5000 pieds ne mun ko n taara maga ka san est-ce que danga yɛrɛ tɛ yen quoi i danga ko jumɛn kɛra n na million dalen bɛ kɛ ka segin kɔnɔ i ni san pɛrɛn den wolonwula e bɛ taa waa kelen cɛ kiribita a bɛɛ ni n b'a cɛ n b'a fɛ ka ban wala nin bɛna ban ye non fo a la i kun tɛ tan i kun ka teli i n'a fɔ ko i b'a fɔ ko kaba pɛrɛ mais a lajɛ million bɛ kɛ ka segin kɔnɔ e ma se ka foyi ta waa kelen kɔ e kiribiti a bɛɛ ni san pɛrɛn de ye ni bɛna ka bɔ non n ka cɛ kurukuru a bila sa kiribiti bɛ mɔgɔ faga de quoi non million bɛ cɛ ko i bɛ taa 1000 ta ka na mais i bɛ fɛ k'an faga ni mɔna a bɛ ɲɛna k'an tɛna avancer a n bɛ taa da cɛ in ka sisan n bɛ taa a ka chèque bɛɛ de maga ka na a bɛ kiribiti ɲɛna ko danga de b'an kan n kɔnɔ n bɛ na sisan non sisan a bɛ ni ala kɛ e sɔrɔ non faut faire vite 100% ni sisi ka maga jara ni ta ye hali k'i yɛrɛ faga a bɛ ni ala na cɛ n ka cɛ ne fana kun t'a dɔn k'a fɔ ko nin caman b'a kɔnɔ ne kun t'o kalama o i m'a ye wa fo ka se n kirika dɔ ka ɲɛkɔrɔ ni ala cɛ Boom.